sigiden biduru nin kɔnɔna mun kɔni ye jamana kuntigi ye ale kɔni bɛ se ka bolonɔ bila kɛ gafe la tile 15 kɔfɛ gafe minnu mana d'a ma ka a kalan k'a lajɛ fɛn minnu kan ka to a la ani fɛn minnu kan ka bɔ a la a kan k'a bɛɛ jateminɛ ka sɔrɔ ka bolonɔ bila la fɔlɔ mun ye a bɛ bolonɔ min bila la o bɛ sɔrɔ ka ta k'o di mun ye gouvernement baarakɛlaw ma. Wa n'a y'a sɔrɔ ko teliman don mun kɔni ye président bolonɔ bila o gafe la mun ye gafe mun tara ka d'a ma ko ka bolonɔ bila k'a la a bɛ se ka mun ye a waati surunya ka bɛn tile 8 ma. Wa ka kɔn yanni waati mun dilen don jamanakuntigi ma walasa ka bolonɔ bila kɛ nin gafe ninnu na a bɛ se ka ɲinini kɛ mun ye an ka kalanbilenw maaw fɛ k'u ka dɔ d'a ma wa k'u ka waati d'a ma walima u ka sigi a kan parce que ale bɛ fɛ mun ye fɛn dɔw b'a kɔnɔ mun b'a ja a bɛ fɛ u ka falen jamanakuntigi bɛ se k'o ɲinini kɛ mun ye an ka kalandenw fɛ. Jamanakuntigi b'o ɲinini mun kɛ mun ye kalanbulon mɔgɔw fɛ wa u tɛ se ka ban wa u tɛ se ka to fɛnɛ ko mun fɛnɛ ye bolonɔbila tɛ se ka kɛ sɛbɛn gafe in na koyi u bɛ sɔn a ta fɔta ma walasa u k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ mun bɛ se ka to majɛ minnu b'a jɛ minnu kan ka fara kan walasa u bɛ se ka bɛn ko la cogo min ka bolonɔbila kɛ nin gafe in na u bɛ sɔn ɲɔgɔn ta ma o ye diyagoya ye.